Sibiridon Catherine Cortez Masto ka gagné Nevada marala ka kɛ Sénat wasaden ye kɛra sababu ye ka démocrates ka sigilan kɛ 50 ye Sénat bulon kɔnɔna na u mako tun bɛ min na yaasa Sénat bulon ɲɛkunya bɛ se ka to u bolo cogoya minnu na a ka gagné kɛra démocrates ka balina fangaba ye l'Amérique kɔnɔ ɲina hakaja congrès wasabulon jatew ma latilen fɔlɔ fan fila si fɛ Sénat bulon ɲɛkunya tolen démocrates bolo nin kalata ninnu senfɛ ka bali bɛɛ la kɛra wasaba ye u bolo la jateminɛlaw tun ye a yira k'a fɔ k'u tɛna gagné sɔrɔ bulon fila ninnu si kan ni kalata tɛmɛnenw senfɛ. Well, I'll tell you what, congratulations to Senator Schumer. He's got a majority again. Ne wasara kosɛbɛ wa n bɛ ka san fila nata ninnu kɔnɔ ni barika ye Joe Biden ka fɔ la k'a to Asie jamanakuntigiw ka tɔnsigi kɛnɛ kan Cambodge jamana kan duguma wasabulon n'a bɛ wele ko congrès o kalata jatew fɔlɔ minnu labilala bɛ ɲɛkunya di fɔlɔ républicains ma nka jateminɛnaw ye a yira k'a fɔ ko u ka kansɔrɔta korunin don kosɛbɛ u bolo ka tɛmɛ u tun ye min tun jate u fɔ sani tarata tɛmɛni kalata ninnu cɛla la ni waati in na Republican Party ɲɛmɔgɔw dɔw terrific candidates. We're in a bunch of close bɛ kan ka wele bila k'a fɔ ko waati sera ko u ka u yɛrɛ majanya Donald Trump ka hakilinaw la minnu bɛ tali kɛ fangafin kan l'Amérique jamana kɔnɔna la yan nɔ jamanakuntigi kɔrɔ ka kɔkɔrɔdonbagaw ka ca kosɛbɛ u ka dugumatɔndenw cɛ la wa kan labɔli cɛbɔya la a contre la fana ko u bɛ sɔn ka kɛ fɛn ɲumanba ye. That's exactly what you saw.